Follow we mean fonction public glam number la amna dadola wono bora ka fo sura nga jamana télévision nationale sanfé ya ila ka fo mi an carte biométrique ko munun kuye ambalika access ro ka adje ana ki banka adama ko anga génie malien do sera ka récupérer ni ala sona ni détail ba frère ba bulu bi aso wala ka to ana ama ina fo aka partager ka lagi bu mal jabara ibisina anga bi baro kana kunna vraiment me be fo bi kana anye sujet ba flamda ne se la fo ni guerre voilà ni sujet flinga bu ni sujet ben mali il fait mo malé on tona ni fla ne nga partenaire fo nga sponsor fo kan non fo mama be ka be vidéo partager il faut amna comment fonction publique concours mu kera na concours annulé amna ndado plan na mi mali kura biométrique mi solution mi nanya récupérer la solution informatique 100% malien nanya récupérer amina ndado frère ni ala sona ndado ni mo flala on le on vidéo nous partager ko vidéo nous partager à savoir comme bon mi fait mi amina kino ta après ska foi to ska foi ta aiwa bubu telela sa minye fonction publique ni wati na yai ka fo anyaji ka fo ko fonction publique akera an ru tara akomuri re don fo mena yi mo bla ku ka komuri ke an tara akenega mais anyaji ka fo ni bele yele ko fe ka amina ministre ma tame ki yani ka ko muni be ka an le do ministre temene fo ka fo ko komuri ke ka ni otro pusero ye e komuri soro ya ka ni do be munu kumbe ko fere la ko ye komuri soro ko me ko ministre nana ako konguru kera ka kala ka ye ko ka anule ko be ma dabal ba ko yala ko mun be am fe ka nyefol ka ni kan une question nyana anya ka fo konguru mun temena anya balma ma kala min do yo me woto de ko se ko dare mi ni dengi se o de tesi lu passer là ni ma chati konguru fena ta ko la je ko sayna am balma ke robe ala e fiel la joro dama elle est passée là ordre administratif là magistral ou d'état de justice là o checker les passer là tout fait greffier en chef na concours là ni o concours de terminer grâce à vie fantandin chaman dara jamana na ko mali kura ichi ko mali kura ko no foita là le ministre de la justice né na yon ben avion ko antali kidal ya félicité aya to bulokolo ya do ko se be nyemwa e mali kono ni transition na de transition si kunte fouye ni fantandé onte wallahi entendez on transition si ça veut pas transition te fouye ni fantandé onte ni konguru dara konguru ka salon a konguru kota do kuma madafa mo mi mweni soro ani kota mi kuma madafa o ya asimi wele asimi wonna madafa a totoro juna afroka totoro mu ne kulu mo mweni soro ko bo a totoro mi ayo fra kongore kan akana machine black ateme ni moyen temi kera président OK ni konguru mu fleni na reportera amanda do la kanya fo concours ni organisera ministère ali centre national de l'examen de concours il va être fo lu concours organisé mais depuis concours que don asimia don fleni besi depuis concours que don depuis concours non jamana transition ami blori ala ka barka do transition ami concours que don jatimina ila ka fo ko mo ni biguru jini téléphone mais salle kono biguru jini téléphone mais salle kono donc il y avait des gens qui avaient même des feuilles corrigées ka solo ali sama ko ka corriger c'est kala kala donc depuis don le sauveur le président patriote son excellence colonel Assimi Goïta à disposition Talidami il a pas pour fantandé au centenaire ni fantandé de ko la lettre là ni de savoir de ko la lettre là yo concours do doti concours kera concours bana ko sebe concours bana ko fait o ya soro yo réseau sigi ministère de l'emploi kono o réseau yere kumbe le chef de cabinet du ministre ka réseau sigi ministère de l'emploi kono ministère de l'emploi kono là au ministère qui est chargé de ka concours là ben avec quelques conseillers techniques aller ni correcteur do yo le be olu be wele kana donc à quel na fo réseau yere de concours là ben
réseau yɛrɛ caman a mɔgɔ caman de kunkolo bɛ concours na Malikura kɔnɔ bubu Mali kura kɔnɔ n ko cɛ kelen min bɛ yen i bɛ fanga kelen min bɛ yen ale b'a ka zo minɛ a ka fanga kɔnɔna la o ye transition de sinon tɔ bɛ taa bɛ to yen ni fanga yɛlɛma ni fanga taara bolokɔrɔ la a bɛ sɔn ka taa mɛ ko karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'i ye transition i ye 20 don a kɔnɔ transition de t'an d'i ma dɛ o yɔrɔnin bɛɛ la n'a y'i ja kɛ Poutine denkɛ ye tɛgɛ bɛ da i kan mais maa dɔw bɛ kasobonba la olu minɛna san 5 san 6 u bɛ san 6 u bɛ fɛn na ko fanga yɛlɛmalen de ye olu ka sonyali yira mais transition fanga i b'a ta yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ ka kalama la tɛgɛ bɛ da i kan o kɔrɔ Assimi ka nomination tɛ balima sira tɛ sinji sira tɛ foyi tɛ Maliko yɛrɛ dɔrɔn donc Malikura kuma fɛn min réseau dilan tuma min na réseau in tun bɛ ministre ka cabinet yɛrɛ kɔnɔ orchestré par le chef de cabinet les chargés de mission quelques collecteurs et quelques membres du centre d'examen et de concours. Les montants étaient 2 millions. N'i bɛ fɛ ka passer concours na 2 millions. I bɛ 2 millions de sara. I bɛ 2 ministre ka chef de cabinet. I bɛ 2 millions sara. O 2 millions e fana bɛ taa proposer 2 millions 500. Dɔw fana b'a minɛ ja courtiers de bɛ yen ani commissaires de bɛ yen. Donc pratiquement dɔw taara ka dɔw ye 4 millions 500 sara. Mais 2 millions de kɔni bɛ réseau yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka wari kɔni 2 millions de. Namara t'a la dɛ ni min bɔra k'an sɔsɔ ou bien candidat dɔ ka bɔ k'i bɛ parce que candidat tɔgɔ bɛ yen an bɛna an da don o la wariw fana de la tɔgɔ min na. Candidat dɔ ye wari di o prévu bɛ yen. O bɛ yen donc 2 millions 2 millions 2 millions mais dɔw ye 4 millions minɛ dɔw ye 5 millions minɛ mais ça dépend intermédiaire bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc u nana baara kɛ ten. U ye baara in kɛ en 3 volets. Volet 3. Volet 3. Volet fɔlɔ. O kun ye réseau in bɛɛ ye kelen mais mɔgɔw ka intégration degré tɛ kelen ye dɔw kun bɛ yen olu ni kabini mɔgɔw ka jan ɲɔgɔn na quoi donc fɛn kori u kun bɛ sujet kɛ k'a d'i ma i yɛrɛ ka sujet traité o ye niveau bɛ mun na dɔɔnin olu yɛrɛ kun b'u ka sujet traité i bɛ don n'a ye donc i bɛ don n'a ye maintenant filanan mɔgɔ fila ta kɛra jumɛn ye examen yɛrɛ bannen kɔfɛ u bɛ fɛn corriger u bɛ fɛn cachement d'i ma. Fɛn cachement. Fɛn d'i ma cachet b'a la. Examen bannen kɔfɛ de e bɛ ka taa ne ka taa traiter parce que o y'a sɔrɔ sujet donna ka ban quoi. Donc e yɛrɛ bɛ taa so ka taa traiter ka tila examen bannen kɔfɛ dɛ. Donc liste kun fɛn kun bɛ se ka minɛ tugun quoi. Examen yɛrɛ bannen kɔfɛ. Cachet b'a la fɛn a bannen b'a la cachet b'a la cachet b'a la. I b'a traiter so. On va traiter ka taa donc ka taa traiter ka taa. C'est à 3 niveaux. Le premier niveau d'abord, ça c'est la fiche du sujet. Sujet veut dire, il va traiter au niveau du monde. Flana, fait veut dire, examen banon, ça veut dire traiter le sujet. Il est mis sur le côté. Donc, il va traiter le sujet sur le taille de la mort, ou le va traiter Kadima. Kadima. Maintenant, il va s'y mettre dans l'état. Savana est mouillé. Au couillé, et nous au savana, avec couillé du mai, code de Béda au Bema. Et quoi dit maintenant, pas de couillé mouillé. D'autres tailles 3 points d'exclamation. D'autres tailles 3 points de suspension. Donc, il faut qu'il y ait fait là. Correcteur mana ouye. Le correcteur nous fait des réseaux. Donc, correcteur mana ouye drôme. Correcteur bas donc à faire la client taille. Bouh. Mais maintenant, on est né. À client. Malikura client. Oh, à la campagne de transition. Donc, Benika Takundo. Donc, il y a 3 points de suspension et Nukoro. Au Koroko, il y a Warmi et Minako. Parce que Benika, chef de file, Bara Kerati. Bara Banautara. Jamana wila ki chesiri. Nye ma klani no mangame. Ko wote transition bolo. Ko de maintain ta fait. Ka fa na ko wori min do la kongula ni gouvernement na konguru ani le ko kama ka keto de la. War fi le bugu. Donc na mo ko wor ko fene do. An ka ti tra bo woru kan wori be dali be ka wor da fale fene la. Wari munu sara 2 millions no ni 4 millions wari do be enveloppe da fale wari do be enveloppe kono kanda to ko bala aka pembe bala ka 2 millions ba kono bu be brewe ah mais ne do de fina ne so mandi te énergie ta ko fe te ne so me place ma de o te so lo li fe nin ka ni dron ikila be na fa kono ni ka so ma na to ke ni ze ko me bon na te do osila masila te ante kan bolo ba jin bolo ka CEDEAO gain ka MINUSMA gain la français na la corruption là nanya ka nya yera fagadi de ko no me mal là c'est l'argent mali problème folo be parce que ima e ma do beta fonja plus kono tant do de jamana yera fe no mo fote jamana la do tara to no bu muso tati do tara to no bu den tati do re ka du be tara tani ni réseau de konala
Donc, enveloppe pour le dafalen do. Candidat au Torobé. O de y'a kɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ justice fɛ a justice ye baara min kɛ nin c'est un travail propre c'est une enquête c'est mené de façon très minutieuse très professionnelle investigation kɛra ka taa enveloppe ta tɔgɔw b'a kɔnɔ candidat tɔgɔ bɛ yen candidat ka bila u kɔnɔ min na kɛ ni zen Madame Modi ka min ɲɛ la mɔgɔ minnu fana wari sara hôtels de tun bɛ minɛ mais ni zen hali candidat min candidat min donna la il s'expose à des poursuites non n ko dossier bɛ ka taa di mais ko mɔgɔ dɔ ka yɛlɛ ko mun na ko gouvernement tɛ bɔ ka nin ɲɛfɔ de k'e bɛ nin ɲɛfɔ cogo min na ko mun na gouvernement tɛ nin ɲɛfɔ min ɲɛfɔ vraiment olu bɛ gouvernement ne bolo o bɛ tiɲɛ de fɔ mais a bɔra da min kɔnɔ o b'o de fɔ ko kɛra cogo min na i b'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn donc enquête min don a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ o de y'a kɛ gouvernement ye disposition gouvernement ye courage ta ka concours annuler donc fɛn min ye le chef de cabinet même qui vient d'être récemment nommé maintenant n'a nommé bɛ tɛmɛ kalo 3 kan a bila poste min na plus quelques chargés de mission parce que réseau de Congo plus maintenant quelques cadres parce que i b'a ye k'a fɔ lieutenant-colonel dɔ b'a la qui est douanier d'ailleurs et réseau tun bɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la fɛnɛ quoi donc dɔw baarada don olu ye réseau in système dɔ quoi olu ye mɔgɔw ta ten mɔgɔ caman taara tan koyi mais olu tɛmɛna politicien ka waati de la nin ye Mali kura de donc on préfère k'a annuler parce que u tun ye système dilan cogo min na fantanden tun tɛ se ka passer quoi les correcteurs là correcteurs tun bɛ zoro di bɛɛ de ma ka zoro di bɛɛ ma maintenant u bɛ zoro di ma sauf u ka kɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo parce que ne ye code dɔ f'i ɲɛna i y'o fɔ correcteur bɛ identifier maintenant n'u y'o ye donc u tun bɛ 12 d'olu ma a ka dɔn parce que pourquoi u b'o kɛ u bɛ siran concours ye quota de on a besoin de 20 30 50 donc pour kana kɛ 20 premiers 10 premiers parce que n'o kɛra i t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen ale m'a sɔrɔ yɛrɛ mais moyen b'a bolo a ma sɔrɔ moyen b'a bolo a ma pour que sɔmi kana k'o la u b'a préférer ka note jɛ bɛɛ la fo ka bɔ u ka kɔri bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka client bolo donc maintenant n'u bɔr'o la sisan u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ mɔgɔ min bɛ se ka da o kan donc ka taa bɛn quota ma net non c'est des correcteurs c'est des socialistes ni réseau in tun bɛ yan mais non mais transition sigikun ye fantandenw de koyi o de y'a to maa o maa ni jigiya t'i ye transition in dɛmɛ quoi n'i ye transition in dɛmɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye wa ni kuma bɛ mɔgɔ min bolo. ok Bubu toujours an to concours ko in hokumu kɔnɔna na an y'a ye INPS yɛrɛ fana ta kɛra tan nɔ mankanba wulila an bɛ se ka an sigi k'a fɔ ko don dɔ n'a nataw la ko yɛrɛ kan ka annuler wa. i ye n ɲininka min na. INPS. ayi i ye ɲininka fonction publique ta min na. n b'o de kalama n sigikun y'o ye. concours n'an ko k'an b'an da don dugu namara de la an tɛ wuli ka bɔ yan. n ye min sujet bɛ n bolo ka na n sigi o de ye nin ye. INPS ta o kun n'a ɲɛɲɛ o fana y'a dama sujet n'i ye n wele ka n'o fana na n b'o fana f'i ye. ok Bubu ne ka ɲininkali bɛ tali kɛ concours ko in kan an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman ye question posé ko est ce que mɔgɔ min minɛna nin sira kan ko est ce que olu gansan tun tɛ se ka sélectionner k'o bɔ a la ko est ce que o fana tun ma fisa tɛ ni concours bɛɛ annuler ko parce que ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko musaka dɔ de donna la dɔw ye surveillance kɛ dɔw ye feuille corrigée ko bɛɛ sara la ko n'a bɛɛ annuler la ko est ce que o wari fana tɛna na kɛ dɔw yɛrɛ effort ba kɛ fɛnɛ minnu yɛrɛ ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna jamana ka wari perdu o ka fisa jamana ka mauvais agent kelen ta tɔɔrɔ fɛn bɛ maliyɛnw kan bi dɔwɛrɛ tɛ c'est le recrutement maliyɛnw mago bɛ mun na maliyɛnw mago bɛ baara kɛ ko ɲuman na maliyɛnw mago bɛ bi na mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'u ye fonctionnaire de l'État i b'a fɔ ko nkalon don fonctionnaire privé de don u tɛ foyi signé n'i ma wari di o Mali yɛrɛw bɛ yen service kelen tɛ u tɛ service kelen prêté ma hali n'i nana ɲininkali kɛ k'i ka dossier dɔrɔn ɲini registre kɔnɔ u b'a fɔ ko 1000 francs olu tɛ foyi kɛ o voilà des gens qui ont été recrutés comme ça dossier kelen yɛrɛ 1000 francs dɔw muso taara ta dɔw yɛrɛ taara ta dɔw dɔgɔnin taara ta dɔw ka famille kɔnɔ mɔgɔ 5 bɛɛ taara ta o de y'a kɛ i bɛ cɛkɔrɔba dɔw sigilen non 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 u bɛ taa bin mɔgɔw kan u tun bɛ se ka nin kɛ non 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 i bɛ se ka fɔ cogo di ko wari ko dɛsɛ gouvernement minɛ mɔgɔ min ye miliyɔn don concours la ka concours organiser et pourtant fana dɛ l'enquête va au-delà même wari min donna concours la o fana bɛ lajɛ mais mɔgɔ min sɔnna ka nin kɛ f'i ka mɔgɔ ka wari d'u ma o kɔrɔ a ye fɛn dɔ kɛ mais dɔw ko ka ministre yɛrɛ fana bɔ a place la non mais ministre bɛ bɔ a place la k'a ye mun kɛ enquête de b'o yira mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ ta ka danaya da k'a bila yɔrɔ dɔ la mais ne m'a fɔ ministre b'a la n m'a fɔ a t'a la mais ni enquête ma ban an ka mɔgɔ ko bɔ an dusukun na sa ça veut quoi nin bɔ a la nin bɔ yen nin bɔ yen ça veut quoi enquête mana min yira a ye da aw ka justice la a ye da aw ka fanga la an bɔra ka min fɔ sisan le chef de cabinet n'a sɔrɔ ministre ko impliqué la ka chef de cabinet tɛ minɛ o
n'a sɔrɔ ko monsieur impliqué dans changer de mission côté mineur. Les conseils techniques qui ont été impliqués, au niveau du centre d'examen et de concours, moi on interpelle leur féminin. Donc moi quand même moi lajɛ k'a ye a ka baarakɛyɔrɔ ko nin kɛra enquête de bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Ok. Bon. Voilà. Mɔgɔw ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin transition ko nin t'u kɛ ko fɔlɔ ko ka concours dɔ annulé ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko logement social ko kɛra yan k'u y'o annulé k'u nana nin fɛnɛ annulé ko Mali kura ko min bɛ ka fɔ ko est ce que don n'a nataw la mɔgɔ kan ka ko in ko est ce que an tɛ bɔ dutigi kɔnɔ ten an ka da la wa. Mais Mali kura ye jɛlen de ye n ko Mali kura kɛlen ko tori tɛgɛ. Mais logement social annulé là au fana kɔfɛ tuguni il y a 1993 logements sociaux qui fɛnɛ annulé par la Cour suprême. O tɛ gouvernement de ye Cour suprême fɛnɛ ye k'a tiɲɛ ta k'a ta 2,993 ani saba. Bɛɛ kan ka minɛ k'o di fantanw ma minnu n'a ka kan. Donc n'i ye nin transition in jateminɛ an bɛ ka taa Mali min na Mali t'i jɔ a bara ni administration ɲɛnamaw tɛ il faut une bonne administration. Mali problème bɛɛ administration de. Ça fait quoi? Il est malien de, il va déterminer de Mali de la barque là bina 9h 10h. Ça fait deux heures ça mis ta fonction pour le on a manga. 2 heures bina 10h barque là. 2 heures bina 3 fois par semaine. On go bien ici. 2 heures Dubaï voyage là, 2 heures de la voyage là. Donc à même tatami. La voyage il fonctionne. Non, donc bien ouais. Non, oui, la kabara. Donc de OK de mo ta mo fonctionner. Avion ta Dubaï. Avion ta tout ça ni. Donc ami ni justice fédérale. Na mo ni a fait tous les ala. Justice kana mais dossier au cas. Ou quoi dossier au vide. Parce que le dossier tellement de boulot nous fait. Donc naman frati, il y a un service complet à la prison. Ça fait prison mais on a un service complet de vie. Et politiciens ou bi. Et présumé déléguant financier ou B, commerçant ou B, il y a famille bala et porteur ou B. Oh mon bouge docteur fait la tout. Donc naman frata avec grain, avec avec lui de punition, avec les distractions. Il est là quand comment faut que prison comme B ku carte vous connaissez bien. Merci, vous la on est un service complet de prison donc tout docteur fait B. Donc si ça non avec un c'était sans fouille. Il faut qu'il dossier vidéo na ça fait prison fien kelen fengele mi mo be fien bela na sur prison avec elle la be boy vous va ka fakier bomba tini bien non parce que ma énergie de ce que fait vraiment non ni ma faut et puis même les candidats à ben ala tout même les candidats mun warsa même nous warsa et bu anga sonné donner warsa non donc on est télé mais même nous définir ngo asini clé bela kali billahi asini clé ko fa ni mo musara bi arjina ibe malien be chaya arjina ko parce que jugo do na do malien na be chaya arjina ko mais bu ni ma mi famia est ce que nous ta to te nyedo na ewa na mais wo nous ta ko juya di jamana be ni gera kono jamana be ni boko bi kono c'est vrai ali wallahi zomu tem na folo ne be ya folo ma parce que la so du musmalen mais zomu ne la san faut kana blanga ya folo ma parce que le zomu kafiru di mali be gera min kono mo bi to na ka shari il ni ala était mo fa la sorosu bala ka sa wor bala ka ni kuran bala ka tige iya famia bala armadin bi ni gisa o wati kele dola beno ali bi ka corruption treta mais ni wori paquet wori c'est le gouvernement wori mi rem la folo wori ça qu'on pourra organiser nous c'était tellement économique et bénéfique ça veut ayen tono de soro boy bon est-ce que malien be soyer la maman moi ja fona ayen tono de soro de parce que wori mi minela après tout ça on a procédé maintenant aux investigations et aux fouilles so perquisition gara so kono nous ami justice pour yoro de la quoi wori mi tanga mine a wori da fali 2 millions ati to ba ka 2 millions ati to ba ka wori millions ati to ba kandidat to ba ka 2 millions fait 1 mètre et demi à babo donc allez wori munum na police wori munum na police munum da ko organiser donc peut-être là et on veut comme moi kala ne uta munum sona ka ta école la munum sona ka kala ke on veut koluta. Donc c'est une transition, c'est vrai, barain. Il est assez nous n'a dit alors à la binam, c'est ni moi m'avait c'est ni digati là, il y a un différent de lui. Fangam de son. Faut la lycée de nos positions de donc on est sur OK. Lycée de quoi? À Bénin là qui lycée de qui est à fonction de il est comme ça. Et on connaît ce soir. On a pour la voiture. Parce que lycée ou bien on connaît ce soir. Lycée de Mbeke Kana. Ni nga lycée, ni nga lycée. Et tu as pas fait lycée. Non, $100 concours de grand mal là. Allah akbar.
o concours ka bara kan ni dani ma de ko no beaucoup trop de malata e ma de ga no o ma ni Ouais, ça me. o ye concours ke mo ma passé Ouais, ça me. ma ne fiu e ga concours mo passé ko o ye concours ke mo shi ma passé mo wo ma di ko mo kɛmɛ wɔɔrɔ ani dɔɔni o de kun kan ka taa mɔgɔ wɔɔrɔ de passé lo mɔgɔ wɔɔrɔ de passé la u ye mun kɛ u taara se président min kun bɛ a don u taara s'u ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ka sɛbɛnni bɔ a la bac plus 4 tɛ se ka sɛbɛnni kɛ ka écrit bɔ a la u y'o bɔ a la o nana ni min ye k'o da ni min ye sɔrɔ sisan an taa audit kɛ fonctionnaire dɔ k'u ka papier labɔ o nana olu bɛ fonction la o nana ni arrêté ministériel de qui est à traite arrêté ministériel concours bɔra la donc liste bɛ bɔ partout la ka na ni liste bɔra partout la ka na liste bɛ taa fonction publique la 6 mois u bɛ arrêté bɔ k'aw confirmer k'a kɛ fonctionnaire ye o mɔgɔ caman ne bɛ bɛn bi u bɛ katari kɔnɔ cadre don u furakɛli la dɛ mali nin kɔnɔ yan o mɔgɔ min bɛ yan fonctionnaire mais politicien sera kuma politicien don k'i ɲɛ ɲɔgɔn kɔni ɲɛ la je soutiens arrêté a sɔrɔ min fɔ o dɔnnen don mɔgɔ caman ye fanga caman soutenir mun na k'an ka denw tɛ baara la on était obligé ka fonction publique concours bɔ a la k'u ta mun don a la bu bɛ ka fɔ i bɛ kɛ nin kuma in kan dɛ o de y'a to ne ko fonctionnaire ma ne ko politicien ma n'an bɛ fɛ ka transition ko ban an k'a fɔ transition na k'a ka audit kɛ diplôme kan dans la fonction publique mɔgɔ caman na gɛn o la ni parti dalen b'u yɛrɛ la ni parti dalen b'u yɛrɛ la a parti ba n'u dalen b'u yɛrɛ la dans tous les corps confondus u kana an ka audit kɛ n'o kana an ka caman bɛ bɔ a la bilahi est-ce que b'o na kɛ yan ni mɔgɔ duuru sɔrɔla ka taa baarakɛyɔrɔ ka si bɔ tigɛ kɔnɔ o b'u jɔ ko transition dɛsɛra mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka jamana faga i bɛ fonctionnaire kolon ta fonctionnaire de bɛ commerce la baara fonctionnaire de bɛ économie la baara fonctionnaire de bɛ transport la baara fonctionnaire de bɛ commerce la baara fonctionnaire de bɛ est-ce que b'a kalama même a b'i kunna action sociale fonctionnaire de b'a bɛɛ la baara fonctionnaire de b'a bɛɛ la baara mɔgɔ ye fonctionnaire ta yugurugu la i ye jamana da k'a faga mɔgɔ ye fonctionnaire ta fonctionnaire ta yugurugu la i ye jamana da k'a faga mais o duuru bɛ dɔw ka so bi dɔw ka so u muso n'u denw bɛɛ taara ta parti bɛɛ taara politique sira de fɛ u kana an ka fɛn u b'u jɔ ko jamana in donna tan an bɛ jamana binnen yan a y'a lajɛ i muso ni den taara cogo min na an b'a dɔn mais an y'an man kun a kan k'an man to a ka fɛn ma fɔ wa o de y'a kɛ bi transition in nana caman sirannen don a mɔgɔ a min kɔni kɛra o kɔni tɛgɛ bilen o tɛgɛ bilen mais n'a y'u diya mais fantanden bɛ ninnu caman kɔ a ye t'a lajɛ aw bɛ boliboli la minnu kɔ minisiriw ni i y'a faamuya b'a la sɔrɔsi minnu kɔni o dɔgɔnin joli bɛ min tɛ baara la nin tɛ kɔjɔ o ka taa a ka ca n'a y'i diya n'a ye Asimi Dia kun fɛnɛ kun bɛ lisi bila ka na o n'a ye Colonel Maki Dia o diya a bɛ CNT lisi bila ka na n'a ye o kuma na Choguel Dia a kun bɛ o kuma na primature lisi bila ka na somɔgɔw b'o la mun tɛ baara la o mais an ko Mali tɛ se ka jɔ a baara ni parce que ne bɛ kuma kelen fɔ ye ni Mali ma yugurugu kɛlɛ bi na an ni mɔgɔ minnu bɛ baara la les riches et les chinois olu b'o baara de olu tɛ na i ka jamana sanfɛ k'a b'u ka dugu la ka na ka tila k'i ka jamanaden yugurugu la k'u bɛ tila k'u sigi k'u lajɛ olu tɛ sɔn o ma dɛ u tɛ sɔn o ma non k'i sigi k'i bɛ tɛgɛ fila de sɛbɛn an bɛ min ɲɔgɔnna kɛ faransi de b'a bɛɛ kan place la Amérique de b'a non olu tɛ sɔn irisi tɛ sɔn o ma dɛ bɛɛ de k'i jɔ i jɔyɔrɔ la non donc n'an ko ka Mali falen nin y'a ɲɛ dɔ ye alhamdulilayi rabbil alamin réseau cira donc nin y'a kunnafoni jɛlen wa a ɲɔgɔn jugement nɔgɔman tɛ yen parce que avec preuve à l'appui u tɛ se k'u dalajɛ hali baara la o minnu fana hali n'an taara baara la u tɛ se k'u dalajɛ preuve dan de don n tɛ investigation kɛra de mo depuis don Asimi b'a kalama a ma kuma quoi mais le Chinois Asimi ye jinɛ nka kuma min faamu concours tɛmɛnen la an y'o apprécier yan fo wotoromuso bɛ passer bon ni sen de fantan u tun bɛna fantandenw de bɔ a la ni sen kun ye fantan parce que u kun y'a dilan de telle sorte que kɔɔri de tun bɛ bɛɛ bolo donc ni kɔɔri b'i bolo u bɛ nɔti d'i ma ni kɔɔri t'i bolo donc u ye solution sɔrɔ komi fɔlɔ ta gɛlɛyara voilà yanni san wɛrɛ cɛ u ye yanni san wɛrɛ cɛ u fara ɲɔgɔn kan sisan ka réseau former wɛrɛ dilan voilà o b'an dafalen sɔrɔ yan Bubu an bɛ tɛmɛ o la min ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wele an y'o fɔ a ye toujours a y'a partager k'a like bi révélation caman de bɛ yan min ye Maliko ka se ka kibaru ka jɛn ni maliyɛn cɛ a n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ b'i ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna la ko minnu ka kɔnkuru n'a ɲaamɛ ko ka taa ɲɛɲini ko sinon ko tɛgɛ bɛ ka kɛ maa caman na dɛ Bubu ko ten an bɛ tɛmɛ o la an bɛna se min ma sisan o ye min ye ayiwa an ka carte biométrique ko a tɛ fɔ biométrique bilen Malikura biométrique min ye an ka administration territoriale n'o ye Ablaye Mayiga ye k'a ye kulu dɔ bila sen kan an b'a fɔ minnu ma ko génie en informatique ko olu sera ka nin fɛnba in ka a
antarki ka bɔ tubabu bolo u n'u ka mansinba ninnu u n'u ka kalan bɛɛ nka an ka farafin n'u tigɛmɛ minnu na olu y'a tarki ka bɔ bolo a fana an ka jamana kunu an ka chaîne nationale sanfɛ bubu nin ko in a ye maa caman kɔnɔ gan maa ko ja ko jeune m'an fɛ yan koyi ko mun na ko kuran ko k'an tɛ jeune ɲɛɲini o la ko mais ko carte ko k'an sera k'o ɲɛ sɔrɔ a ko kɛra cogo di ayiwa Bagayogo wali ka nin kuma ɲɛna Mali kura biométrique baara u kun bolo n'i y'a ye Faransi o k'ale tɛ taa a kun bɛ ka nin de kɔnɔ n'i y'a ye CEDEAO ko nin ko Mali tɛ bɔ CEDEAO la CEDEAO fana kun jigi bɛ nɛgɛ parce que a tant que ka biométrique bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo donc i ka état civil bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo donc i ka données bɛɛ b'a tigilamɔgɔw la a bɛ se k'a sago k'i la nin ye Mali fɛn bɛɛ kelen ye Mali ta de ye sa 100%. mais nin Mali par exemple n'i ye biométrique lajɛ biométrique bɛ bɔ Nina de la donc ni Nina ma ɲa biométrique tɛ ɲa fo mɔgɔw k'u hakili t'o la ni Nina ma ɲa biométrique tɛ ɲa i demiya mɔgɔw ye contrat kɛ 2019 5 ans de au 5 ans kɔnɔna la entretien maintenance ale ni mise à jour au b'u ka baara kan avec 10 000 tablettes donc oui u ye virus mise à jour a bɛɛ u ye virus de kɛ machine kɔnɔ u ye virus kɛ machine kɔnɔ mun na bari sabula u sɔmina donc fɔlɔfɔlɔ tubabuw kun b'an ka fɛn bɛɛ dɔn président ka lahalaya b'u bolo président ka fɛn bɛɛ b'u bolo président ka identité bɛɛ b'u bolo président den ka identité b'u bolo président muso ka identité b'u bolo n'u ko bɛ nkalon ta ka da min na u b'a ta ka da i la c'est vrai ils n'ont pas besoin k'u bɛ mɔgɔ ɲini u b'a fɔ ko karisa n'o jɔn de bɛ jeunesse kunna karisa de bɛ jeunesse kunna u b'a don machine kɔnɔ dɔrɔn parce que arabe données b'olu de bolo u b'a ta k'a fɛn yɔrɔ min na u bɛ u ka baara kɛ n'o ye ninnu kelen ka nin baara kɛ kuma min na san o san u bɛ avenir de kɛ contrat la contrat minnu gouvernement cɛ o tɛ u bila ka fɔ ko walasa an ka nin kɛ f'a ka nin wari d'an ma transition ko k'a t'o de kɛ k'a t'a di k'a t'o kɛ donc u ye virus bila machine na ka taa u kɛlen ka virus bila machine na ka taa u ko transition ma ko walasa an ka kɔɔri ni données o récupérer k'a da aw ma o kumana k'a bɛ 6 milliards di 6 mois kɔnɔ an bɛ données da aw ma Ablaye Mayiga ko yɔrɔ de la ko niet a ye gangan gosi il y a 13 experts ingénieurs en informatique olu de farala ɲɔgɔn kan ko ni nin kɛra ko olu ma maloya ye a bɛɛ ye tubabuw da a bɛɛ kɛra premier a bɛɛ maliyɛn den 13 experts baara min kun kan kɛ 6 milliards u y'a kɛ zoro fara fo fana kɛ ka machine minɛ 45 minutes de kun don u b'a minɛ 10 minutes ka machine faga 4 heures de temps de kun don u b'a faga 30 minutes ka serveur la ele demande ka fɛn kɛ u tila ka serveur fila de dilan données bɛɛ sɔrɔla code données état civil u y'a bɛɛ minɛ maintenant foyi tɛ tubabu bolo tugun a b'an yɛrɛ de bolo a bɛɛ nin yɔrɔ la an bɛ kangari da yurugukɛlaw ye Mali kura biométrique e cɛ o cɛ k'e de taara ka taa batiri bɔ ka tablette faga k'i bɛ maliyɛnw jɔ aran na 600 wa kɛmɛ kun bɛ min kɛ fɛn kɔnɔ fɔ la fɛn tɔgɔ ye di ka fichier ko la fichier kun ye 2000 fichier individuel mairie waati min kun bɛ 100 fiches bɔ par jour il y avait des mairies olu kun bɛ 1 million kɛ pour les vins par jour 100 fiches ça fait 10 000 francs u bɛ 10 000 minɛ la o y'a la nɔgɔma o kun bɛ 20 000 minɛ dɔw kun bɛ 30 000 minɛ dɔw la fichier individuel gansan denmisɛnnin dɔw kun bɛ tile 3 kɛ n ko Mali kun bɛ tɔɲɔ de fɔlɔ wallahi n'a fɔra k'i ka concours ye f'i jaabi tigɛ wallahi n'i kun y'i miiri denmisɛnnin dɔw kun b'u ka téléphone de feere ka taa don concours wari la a kɛra dɔw kun bɛ obligé k'u ka moto de da garantie la fichier individuel gansan 10 000 20 000 tellement que tubabuw y'an tɔɲɔ o fana tugun dugukɛlaw fana bɛ 200 000 minɛ kɔfɛ mɔgɔ dɔw la diaspora mɔgɔ dɔw la ka fɛn kɛ nin bɛɛ de bannen filɛ nin o de y'a to jamana kelen k'i jɔ a jɔyɔrɔ n'an ye cɛ o cɛ sɔrɔ barisabula nin ye ko kelen an yɛrɛ ta ye modification i si i bɔyɔrɔ i ba i yɛrɛ i dayɔrɔ n'a y'i ja i yɛrɛ yɛlɛma ko 10 a fɔ k'e Marujan 1 Marujan 2 Marujan 3 Marujan 4 fo Marujan 40 jamana bɛ Marujan kelen de ta n'a ye jamana bɛ Marujan 5 ta o de i ye Marujan 5 i bɛ sɔn o ma i b'o signé o ye kelen Marujan 5 fo ka taa saya sigi n'a y'i ja si 100 k'i la kelen de bɛ i b'o ta o y'a bannen a bɛ fɔ nin de ma ko o est-ce que b'a kalama ko solution numérique est retrouvée souveraineté numérique est retrouvée Bubu an ka tungarankew kun degunnen bɛ non banna tungarankew ta banna sisan nɔ mɔgɔ ninnu bɛna système dɔ de ka don téléphone na i b'i sigi ka don a fɛn kɔnɔ dɔrɔn i bɛ don i bɛ modification kɛ i b'a kɛ u b'a valide Asimi y'a valide sɔrɔ a bɛna lancer sisan ne bɛna ɲininkali dɔ kɛ yɔrɔ la min bɛ an dabali ban komi système informatique ko don anw ka mɔgɔw sera ka don ka système craquer pour que ka se ka n'anw fɛ yen yala tubabuw tɛ se ka an ka système in fana craquer wa
parce que fɛn min don a bɛ diɲɛ subahana mansin de sanfɛ n'an k'o ma ko réseau satellite o tɛ anw yɛrɛw tɔgɔ la an dun bɛ min kan o ye tubabuw ta ye est ce que sini ma ninnu tɛ se ka solution sɔrɔ k'an fana ta kara kɛ yan. Anw ta mun kɛ u sera an ta kara kɛ an y'an ta bila serveur 2 de kɔnɔ olu ta tun bɛ serveur 1 de kɔnɔ ka t'o bila CCTD la ou bien CCTD wa mɔrɔ mun u ka yɔrɔ in na centre de traitement des données fɛn na maintenant ni informaticien ninnu ye serveur 2 de dilan ka kelen to CDD la ka taa ni kelen fan wɛrɛ fɛ pour la CDTech ka taa kelen fan wɛrɛ fɛ pour la sécurité même des serveurs donc maa si tɛ se ka hali n'i ye dɔ in ta dɔ in b'an bolo awɔ n'i ye dɔ in e kan ka se ka nin kara kɛ nin b'an bolo an bɛ se ka modification ta nin kan i tɛ se k'an na jɔ sira si fɛ. Donc, disposition bête. Moi, les experts nationaux, nous, président ou élevé, et c'est pas comme chef de l'ordre national. Carabeg élevé au là, direct, en Bretagne, ça va faire. Oui, Mickey, oui, Mali Bod, oui, Mali Bod, et pour y avoir un zéro franc, Dromé Kelly, ou Mamie, Dromé Kelly, il y a la machine. Yeah, Martin, et le choix, il est là. Je vois te la gueule, ou choix au délo. Hein? Moi, pour vous, c'est l'un de Kalak, pour vous, non, c'est pas vrai. Moi, c'est là où ça va dire. En pôle économique, en minéraux, en données, en sécurité, terrorisme, nous kadina comme boulot, kadina folie. Parce que si ça non, il y a un banné avec ces données là, il y a la halal birère de belles nata. Et puis vous la tablette batane magla, gouvernement na tablette courant effet santou, tablette bam siso, gendarmerie, sous-préfecture, préfecture, gouvernorat. Il te met tout boudin avec entre les, il veut bien faire modifier de la tablette. Aïe ma bana. On a passé ma fois quand on a passé bani. Non, souveraineté sur la. Souveraineté d'année. Mais les gars, état civil n'a même pas pour la vie à Bissila. Ni ko bikita jarlaka o kele ou foyer joy demsen do lubuga so muso dolibé tier dolibé mo kala ne joli ibu kele no di kan mi ma fu kele bu kele no o ya ma se ka fo mi to mu ku na o refia ku ke tere ku ke sirbi ni o bani non mo to traoré kumbe to traoré kumbe gaw to blé traoré ka dina babu ajara ko na jawara nyoy maro nya fo nya to traoré ne ayi o ye jamu sube ka tirba meleke ya attaque munu kera lede ni burem na be ko to bude ka jara mu be ko kuna mais mon ajawara tege bo to mara nya fa donc o to bu kumbe te ku ka da mu meleke ku yere to reke ku yere tamashigi katina buku ni ay CEDEAO ba ko ka don ta bodante boni CEDEAO ko banene parce que passeport CEDEAO mun kumbe ni ha ko banene parce que ni ame kumbe ko gibe passeport CEDEAO fo ka yele man ka gele we na so nga donner ta nyere de bulu na yi da passeport CEDEAO fara kala pleki de ka tata ay ci tata donc ni CEDEAO na farale nyona ça veut asinu ya ambla jien économie na sans mois avancé ambla lo de la ala madenga di carte d'identité ika identité ni mo ika identité sur la série la fin ni to bi kele abi kele ni identité abi ka jeunesse donc abi ka e dine mo ika be donné be babulu ali ka sosu na bubu mudi hato an wanyama ye an kani ko nun ta katali to ma kaso ni shirin dum an fiya ki pan nun kuna katanga femme takali to ma mudi na ni kun parce que to de usiri fangala awo ni bebe ko wo connexion mo na isi fangala be mo passeport marché be janvier de la dene bulu carte nina non passeport o contrat ni do bane ngaba o connaît ni o bane no donc kuwa an attaquer wa malien opérateur do bia sote yɛrɛ den fɔ ye mɔgɔ min ko maliyɛn de don a ka ndala minɛ kɛ ale deni ale de taara don faamaw kan k'u tigɛ tɔnɔ min kan a den c'était un maliyɛn qui était le parrain o maliyɛn de bɛ maliyɛn e bolo ko tɔw bɛna ka na bin ko tɔw bɛ dɔ de bilen ɲɛ e ma olu denw de b'a fɔ kuma bɛɛ cɛ a tɛ sabali a tɛ tɔw dɔn dɛ a tɛ fara tubabu la ye tubabu ci cɛ a tɛ ninnu to yen cɛ a tɛ s'u la dɛ parce que olu tɛ se ka balo n'o tɛ a dɔw ba tɛ se ka hali ka sɛfan jira a bɛ ni ala cɛ a famamuso dɔw tɛ se ka sɛfan jira wa dun bɛ bɔ élection de la fako dan musokɔrɔba san 45 fama dɔw muso tɛ se ka sɛfan jira u den kɔni ko tɛ ni barakala ma min dilan o bɔ élection na ka na emporter dɔw ka du ka dɔw tɛ malo kɛ ni ɲɔ gɛlɛya dɔn u fa de bolo bɛ malo baara la u ba de bolo bɛ malo baara la donc nin ye nin bannen de souveraineté numérique retrouvé an tilala ka ban Bagayogo nin ye Mali kelen Mali kɔrɔ tun y'a tɔgɔ dɔn ko Mali kura biométrique den min bɛ yen ni i kun sɛbɛnna papier ko la tɔgɔ 2 bɛ mɔgɔ min na tɔgɔ 4 bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min tila ka taa gɛlɛya ta ka taa papier dɔw falen tellement papier ko gɛlɛya ka bon nin y'o bɛɛ de bannen ambassade la fɛnw bɛ taa di i bɛ tɛmɛtɔ sɛbɛn tɛ baara bila kama bilen quoi i bɛ tɛmɛ dɔrɔn an tile i b'i jɔ de la fɛnw ka dɔrɔn i bɛ taa. Bugu kuma kuncɛ kuma la. Donc k'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na k'a fɔ k'an bɛɛ waati wɛrɛ.